Juma février kalo tile 6 sanba 2026 DMS TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyarɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ kari tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni dɔngɔnɔ jɛkulu Dana ambasagu état-major yɛrɛ kɔni ni o Yusuf Toloba ale kɔni bɔra jakumata dɔ la nin don kofɔlen na jakumata min yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ lasɔmini kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma a bɛ tila ka kangada gɛlɛnba kɛ ni ka ɲɛsin dɔngɔnɔ dugu dɔw ma n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o dɔngɔnɔ dugu nin yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima o tɛmɛ ni u daga sigi yen nɔ wa u kɛlen don ka yen mɔgɔw yɛrɛ kɔni nɛgɛ k'a fɔ k'u nalen don bɛn dɔrɔn de kama ko maa yɛrɛ kɔni kana na olu ka nalen ko fɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni min Yusuf Toloba ya ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni lasɔmi k'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci walima ye k'u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wa a bɛ kangada kɛ o village maa ninnu fɛnɛ ye ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima ye ko danaya mɔgɔw yɛrɛ kɔni tɛ janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni banbaci walima o taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma sira min yɛrɛ kɔni bɛ Diboli ale ni Kayi région yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la a la k'a fɔ ko banbaci walima ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogin o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kayi gouverneur ni o ye Général Musa Sumare ale kɔni wulila nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni ka taa docteur Soba fila yɛrɛ kɔni na Kayi région kɔnɔna na walasa ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ maa minnu joginna n'olu yɛrɛ kɔni bɛ furakɛli la docteur so la ka taa ɲɛda o man ka an ka Mali autorité ka jukɔrɔma dɔ fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin o ma k'a yir'u la k'a fɔ k'u ka nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kelen tɛ ko jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔma dɔ bɛ u ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko bɛ ka cari kosɛbɛ Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye bandiw ye ni maramafɛn girimanw yɛrɛ kɔni kun b'u bolo k'olu yɛrɛ kɔni taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria jamana yɔrɔ caman ma ni o ye Katsina Kwara ale ni Benue état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni bandi maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni état saba nin ma Nigéria jamana kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'u ka attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni bɔra la ka d'a kan attaque yɛrɛ kɔni senfɛ maa fagalen yɛrɛ kɔni ko dɔgɔyalen maa 47 yɛrɛ de kɔni Nigéria jamana kɔnɔna na communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 Russie ka kɔkan service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel Macron ye k'ale kɔni ni a ka jamana fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ kuma na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa u bɛ kuma na ko min yɛrɛ kɔni kan o de ye ka plan dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan plan min yɛrɛ kɔni na u bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ye farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Emmanuel Macron a bɛ k'a laɲini a ka jamana fintigilaka dɔw fɛ wa u bɛ ka plan yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel région kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Emmanuel Macron dekun a ka kokɛtaw yɛrɛ kɔnɔna min ye Emmanuel Macron a bɛ k'a laɲini a ka service kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o jamana ɲɛmaa nin bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ yen ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi des village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin village yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye min bɛ Bajangara région kɔnɔna na ni dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ kɔni don a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye banbaci walimaw ye k'u bɛ nin dugu kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la kari tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni ye groupe de défense Dana ambasagu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye Yusuf Toloba ale bɛ bɔ ni ka i da se nin ko in yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Dana ambasagu chef d'état-major ni o ye Yusuf Toloba ye ale y'a ka kuma yɛrɛ kɔni kɛ vidéo dɔ yɛrɛ de kɔni na wa vidéo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'i profiter ni ka an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni lasɔmi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ kɔni na donso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a b'olu fɛnɛ lasɔmi fo ka taa se population dɔw yɛrɛ kɔni ma n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya menace yɛrɛ kɔni bɛ olu kan min ye Yusuf Toloba ye a b'i profiter a ka nin bɔli yɛrɛ kɔni fɛ vidéo in kɔnɔna na ni ka lasɔmini kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kana na u hakilina tigɛ yɛrɛ kɔnɔ source caman y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ
ko bi ko mi yɛrɛ kɔni bamaci wale maaw ye k'u bɛ den village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ nin village kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kun min na o kɔni ma dɔn fɔlɔ ko nka u kɔni talen nin village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara village maa yɛrɛ kɔni nɛgɛ ka nkalon tigɛ u ye k'u nɛgɛ k'a f'u ɲɛna k'olu bamaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ fɛ ka bɛn yɛrɛ de kɔni tɛmɛ u ni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la ko kuma in dun yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ Yusuf Toloba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni bamaci wale maa yɛrɛ kɔnɔna na nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ den village mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'ale ma sɔn kuma in yɛrɛ kɔni ma toga si la ka d'a kan ko nkalon dannen don Yusuf Toloba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko a kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera olu ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bamaci wale maaw ye k'u nana den village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen ye dɔngɔnɔdugu ye ko bamaci wale maa yɛrɛ kɔnɔna la u nana fɔ dugumɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'olu mana kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna k'u nana ko walasa u ka se ka bɛn sabati u ni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la k'u kɛlen k'o fɛnɛ fɔ min ye bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni u y'a laɲini dugumɔgɔ ninnu fɛnɛ fɛ k'olu sigin bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna n'u bɛ taa ni ka segin min yɛrɛ kɔni kɛ den village kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni den dugudenw ye k'u mankun o kan u kana n'o lase an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma Yusuf Toloba bi profiter ni ko yɛrɛ kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ k'ale kɔni y'a cɛsiri sanga ani wagati walasa bɛn yɛrɛ kɔni ka se ka sabati dɔngɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la a ka kuma kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ ka kangari da gɛlɛmanba kɛ ka ɲɛsin den village maaw yɛrɛ kɔni ma ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ bɛnkan foyi yɛrɛ kɔni kana na tɛmɛ olu den sigibaga maa ninnu yɛrɛ kɔni bamaci wale maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Yusuf Toloba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko dugutigi o dugutigi kɔni mana na essayer k'u bɛ fara bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kan ko dugutigi ninnu kɔni fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u ni olu danna ambassade maaw bɛ ɲɔgɔn na ko bamaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni nana den village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni u ka laɲini kun ye min ye o y'o fɔ den village maaw yɛrɛ kɔni ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɛn bɛ ka t'u dogo kulu dɔ yɛrɛ kɔni na den village kɔnɔna na ko bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛra den village kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni nana laban cogo min ko maa si yɛrɛ kɔni t'a dɔn min ye Yusuf Toloba y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ni k'a kamana gan kosɛbɛ ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni daminɛna cogo min u bɛɛ y'a ye nka a bɛna laban cogo cogo maa si t'a dɔn fɔlɔ Dana ambassade ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini Dana ambassade membre dɔw kɔni y'a mɛn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bamaci wale maaw ye k'u ta bɛ u daga sigi den village yɛrɛ kɔni na ko Dana ambassade membre yɛrɛ kɔni ye u jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni bila kungo kɔnɔna na walasa ka se ka taa village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka o zone dɔw yɛrɛ kɔni lakana sabati k'ale Yusuf Toloba yɛrɛ kɔni b'a laɲini donsow yɛrɛ kɔni fɛ u kana na décourager ko minnu kɛra san 2012 wagati ko tɛmɛna ka ban ko wa ni situation min fɛnɛ bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔngɔnɔdugu la k'o fɛnɛ bɛ tɛmɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ ko min ye olu dɔngɔnɔw yɛrɛ kɔni olu t'u ka dugu labila maa si yɛrɛ kɔni ye ko wa min yɛrɛ kɔni olu ka marifaw ye olu t'a bila bi wa olu t'a bila sini k'u kɔni bɛ o kuma yɛrɛ kɔni fɔ a ko yɛrɛ kɔni ka lajɛ Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni olu t'u ka dugu labila maa si yɛrɛ kɔni wa olu t'u ka marifaw bila bi u t'a bila sini Yusuf Toloba ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni ko ye jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kunkan ko ye ko jamana lakanani tɛ se ka kɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ko jamana lakanani tɛ se ka kɛ o kelen kunkan ko ye walima jamana général tɔw yɛrɛ kɔni ko jamana lakanani yɛrɛ kɔni baara tɛ se ka kɛ olu dɔrɔn kunkan ko ye ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana lakanani jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kunkan ko don ko yɛrɛ de kɔni ale b'a laɲini donsow bɛɛ lajɛlen fɛ u ka wuli k'u jɔ k'u labɛn walasa ka se ka Mali juguw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ don n'a nataw la a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲani Yusuf Toloba yɛrɛ kɔni ka a ka nin video kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ don damadɔni ka kɔ o ɲɛ bamaci wale maaw taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin dɔngɔnɔdugu dɔw yɛrɛ kɔnɔ na binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 9 bɔnɛ ani na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni kalo kelen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi den village yɛrɛ kɔni kɔnɔ min yɛrɛ kɔni ye bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun taara den village kɔnɔna na ni ka taa patrouille yɛrɛ kɔni cɛ o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ den village maaw yɛrɛ kɔni k'u lafiyara kosɛbɛ ka d'a kan bamaci wale maaw kun b'o la ni ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko nka kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara ni ka bɔ den village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye bamaci wale maa ninnu u seginna ka na yɔrɔ kofɔlen in na tuguni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Yusuf Toloba ale kɔni bɛ ka kangada gɛlɛnba kɛ ni ka ɲɛsin den dugu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko u kɔni sigi bɛ ni min ye k'a fɔ ko min ye bamaci wale maaw k'u nana bɛnkan ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko maa nin yɛrɛ kɔni ni maa si tɛ se ka ɲɛ sigi yɛrɛ kɔni na ko ale kɔni bɛ min fɔ maa nin yɛrɛ kɔni ɲɛna u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u kana na bɛnkan foyi tɛmɛ u ni bamaci wale maa ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa e dugutigi o dugutigi kɔni bɛ a essayer k'i bɛ don bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka baara in na k'i k'a dɔn k'a fɔ k'olu donsow yɛrɛ kɔni bɛ i kɛlɛ Yusuf Toloba yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ nin kan ka kɛ welewelemada ye ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u lasɔmi kosɛbɛ ka yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye den village ye bamaci wale maaw k'u ta bɛ u daga sigi nin yɔrɔ kofɔlen in na o de la a ka kan nin wagati in na min an ka Mali fintigilakaw olu ka wuli ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na yanni bamaci wale maa nin yɛrɛ kɔni kana na u ka wale jugu daminɛ village in kɔnɔna na
tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kayi gouverneur ni o ye général Musa Sumare yɛrɛ kɔni ye ale kɔni wulila ni ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ Dr Fuseni Dawo ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région kɔnɔna na a taara visite kɛ ale ni camp militaire Mamadou Lamine Darame yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ale wulila ni ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ ni dɔgɔtɔrɔso fila nin na Kayi région kɔnɔna na général Musa Sumare ka nin tagali yɛrɛ kɔni ni dɔgɔtɔrɔso fila nin yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko gansan yɛrɛ kɔni tɛ ka d'a kan min ye Kayi gouverneur ale kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka wale ɲuman dɔ a n'a ka jukɔrɔmadon kɛ ne ka ɲɛsin majuguniw ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni dusuma kasira banbaci wale maaw ka attaque tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kow la ni o kɛra janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 sira la sira min bɛ Diboli ale ni Kayi région yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin convoi de ravitaillement dɔ yɛrɛ kɔni ma Diboli ale ni Kayi région yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔta ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka chauffeur caman bɔnɛ a nin na ale ni camion citerne bolila aide chauffeur dɔw yɛrɛ kɔni ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka olu dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u nin na kabini général Musa Sumare yɛrɛ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani majoginen ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la wa a bɛ kuma an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka nɔgɔya da duwawu don yɛrɛ kɔni kɛ majoginen ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye tasibila ale ni duwawu don fɛnɛ kɛra ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni binna ni binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra janvier kalo tile 29 tɛmɛnen Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni wililen ni ka taa visite kɛ ka ɲɛsin ni maa nin yɛrɛ kɔni ma o bɛ ko dɔ de yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na o de ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali état ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ta ka jamana kɔnɔden hali den kelen yɛrɛ kɔni to kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités u cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin ka ca jamana sira minnu yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana nin yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na an bɛ duwawu don kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginen don an bɛ nɔgɔya da duwawu kɛ u ye wa maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni dusu kasira k'o dabɔ ni binkani wale yɛrɛ kɔni na an b'a yira o man na k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon u ye nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko bɛ ka cari kosɛbɛ Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kunnafoniyaw carila minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bandi maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni taara attaque caman kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria jamana fan caman yɛrɛ kɔni ma ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katsina Kwara ale ni Benue état yɛrɛ la ni nin yɛrɛ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni bɛ Nigéria nord yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye bandi maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni k'olu taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin Katsina Kwara ale ni Benue état yɛrɛ kɔni na ko attaque nin yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔta ye ka d'a kan attaque in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni fagara k'o dɔgɔyalen maa 47 de ye o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Nigéria jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ka d'a kan ko lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ ka cari Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko a ko yɛrɛ kɔni juguman bɛ ka ɲɛsin olu de ma a la k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na bandi maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni olu nana Katsina état kɔnɔna na ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Doma communauté mɔgɔw ma ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ taa ko fi quartier de kɔnɔna na ko bandi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔnɔna na o binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin Doma communauté mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ko o attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni fagara k'o dɔgɔyalen kɔni ye maa 20 ye serew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ni bandi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni o nana nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko o kun bɛ ka yala yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna u hakili sigilen kun don hali kun jɔrɔlen tɛ ko kabini u nana yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ sigibaa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka marifa cici ni ka ɲɛsin olu ma u ye tasuma mɛnɛ so dɔw la u ye dɔw ka mobiliw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ni ka tasuma yɛrɛ kɔni k'o la ko bandi maramafɛntigi in yɛrɛ kɔni tilalen u ka wale jugu in na u sɔrɔla ka boli ni ka taga ka bɔ Katsina état yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Faskari conseil local ɲɛmaa ni o ye Surajo Aliyu yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko nin don kofɔlen na min yɛrɛ kɔni ye bandi maramafɛntigiw ye k'u nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin
ɲɛsin dɔw ma communauté mɔgɔw ma ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko attaque in senfɛ ko mɔgɔ caman fagara ni ma kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'a kalo 5 yɛrɛ kɔni olu kun ma deli ka ni ɲɔgɔnna attaque yɛrɛ kɔni u ka yɔrɔw la ko attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna mɔgɔ fagataw yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ ko Kwara État yɛrɛ kɔni kɔnɔna bandi maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni k'u nana nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka bin ka ni wale kɛ ka ɲɛsin Woro ale ni Nuku communauté mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ko nin bandi maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ka o attaque yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan attaque in kɔnɔna u ye maa minnu yɛrɛ kɔni faga o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni ye maa 10 ne ko bandi maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni nana nin attaque in kɛ Kwara État yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko maa yɛrɛ kɔni tun b'u ka walejuguw kɛ wagati tɛmɛnenw na Borgu parc national kungo kɔnɔnaw yɛrɛ de kɔnɔna ni o bɛ Niger État de kɔnɔna ni ne État ye Nigeria jamana kɔnɔna ko bandi maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔnɔna n'u ka binkani wale kɛ nin don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati de k'u kɔnɔna ne yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna u nana marifa yɛrɛ de kɔni ta ni ka o ci mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna village in kɔnɔna o tilalen u ka wale in fɛnɛ na u sɔrɔla ka tasuma mɛnɛ so caman yɛrɛ kɔnɔna Kwara État autorité dɔ kɔni y'a cɛntigɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni don ko min yɛrɛ kɔni bandi maramafɛntigi k'u nan'u ka attaquew kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wa ale y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna dugumɔgɔ ninnu caman yɛrɛ kɔni bolila ni ka taa kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni nin bandi maramafɛntigi nin u kana n'u ka walejugu ta ni ka ɲɛsin olu ma ko Benue État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 17 yɛrɛ de kɔni fagara o maa 17 in yɛrɛ kɔnɔna Nigeria ka police mobile mɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni bɛ o la ko maa 17 nin yɛrɛ kɔni fagara bandi maramafɛntigi dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ ni o bandi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni nana binkani wale kɛ ka ɲɛsin a bandi sugu yɛrɛ kɔni ma ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Mbekiyɔr quartier de kɔnɔna na ko kabini ni bandi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔnɔna na sugu kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u nana dɔrɔn ni ka marifaw bɔ k'a ɲɛsin feerekɛlaw ale ni population yɛrɛ kɔni ma minnu tun bɛ sugu kofɔlen kɔnɔna na u ka o marifaci yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye maa caman de faga sugu kɔnɔna in na k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bandi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni taara u ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin village minnu yɛrɛ kɔni ma o village maa nin yɛrɛ kɔni bɛ dusumakasi kɔnɔna na wa o sirannen don maa caman yɛrɛ kɔni u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ni ka boli ka taga bɔ village in kɔnɔna na ka d'a kan u bɛ ka siran ko min ye bandi maramafɛntigi nin u kana na segin ko kura ye ka na walejugu ta ni ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nin wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ araba tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ ka jɛkulu hakɛyalamani dɔ yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka na Nigeria jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Nigeria yɛrɛ kɔni dɛmɛ lakanabaliya kɛlɛli la a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na communiqué la min carila tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 Russie ka kɔkan service secret maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi gouvernement maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ plan juguba dɔ yɛrɛ kɔni labɛnni na walasa ka se ka vengeance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin farafinna jamana dɔw ma k'o kɛ jaabi ye ni ka ɲɛsin fanga dafili minnu yɛrɛ kɔni kɛra farafinna jamanaw kɔnɔna na san damadɔni tɛmɛnen nin yɛrɛ kɔnɔna na Russie ka kɔkan service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye k'ale yɛrɛ de kɔni ye yamaruya di a ka service kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ma k'olu ka plan belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn plan min yɛrɛ kɔni na u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka farafinna jamana ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni faga o farafinna jamana ɲɛmaa nin yɛrɛ kɔni ko olu kɔni tɛ maa wɛrɛ Emmanuel Macron bolo o ye maa y'a bolo minnu yɛrɛ kɔni komanda ye a bolo minnu yɛrɛ kɔni tɛ se ka a ka nafaw yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ farafinna jamana kɔnɔna na ko Emmanuel Macron y'a laɲini a ka service kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka plan yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka se ka o jamana ɲɛmaa nin bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ yen wa ni maa kelen nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi yɛrɛ kɔni sen donna coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 Burkina Faso jamana kɔnɔna na Parisika nin mani yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko o fanga dafiriko in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kun ye plan ye o de kun ye ka fɛɛrɛ latigɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ni ale de Burkina Faso fanga ɲɛmaa ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ale faga ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi maaw yɛrɛ kɔni olu bolo min ye capitaine Ibrahim Traoré ale cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni bɔ jɔnya jugu la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fana tɛmɛlen kɔfɛ Russie ka agence de renseignement maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Mali yɛrɛ kɔni déstabiliser ni binkani walew kɛlen ka ɲɛsin camion citerne ni convoi dɔw yɛrɛ kɔni ma Mali jamana kɔnɔna na ko Faransi bɛ ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni latigɛ ni dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ka t'olu dugu dondaw yɛrɛ kɔni bloqué ko Faransi jamana kelen yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na ni ɲagami yɛrɛ kɔni ye République centrafricaine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
na Russie ka kɔ kan service de renseignement man yɛrɛ kɔni ye ko dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya komi yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɔ kabini san tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Sahel jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ye komi ye Faransi yɛrɛ kɔni ye k'ale bɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔni don banbaciwale maaw ma ko wa Faransi ni Ukraine yɛrɛ kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walasa min yɛrɛ kɔni ye drone ye ale ni formation yɛrɛ kɔni ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni kura farafina continent kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ka kɔ kan service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni cari o kan ka kɛ lasɔmini yɛrɛ de kɔni ye farafina jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Emmanuel Macron ni ale de ye Faransi jamana ɲɛmaa ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ plan labɛn dɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka anw yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni jagoya wuli ni ka bɔ an kunna o ko yɛrɛ de kɔni sababuya la ni wagati yɛrɛ kɔni na an Sahel jamana kɔnɔdenw an kan ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya an bɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni carilen an k'an ta ka dali yɛrɛ kɔni ma o kunnafoniya na n'an ma sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni kɛ a kow la fɔlɔ ni ne bɛ da sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ aw la kunnafoniya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko groupe dɔ yɛrɛ kɔni bɛ an bolo WhatsApp ka groupe minnu yɛrɛ kɔni sanfɛ ni kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni carila dɔrɔn aw bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ yɛrɛ kɔni ni ka o kunnafoniya nin lasɔrɔ o yɛrɛ de kɔni an b'a laɲini aw fɛ ko n'an donna an ka compte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye groupe in lien ale kɔni bɛ yen nɔ i b'i tɛgɛ digi a kan dɔrɔn a bɛ taa ni fo groupe in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ aw ka don ni groupe in kɔnɔna na walasa DMS TV maaw yɛrɛ kɔni mana na kunnafoniya bila aw ka kɛ maa fɔlɔw yɛrɛ kɔni minnu bɛ o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni lasɔrɔ wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma